Malika ka pigiri ni yake mangambe bossa kino maxi 8800 anti mensonge kalon tikela di arasa c'est mieux bakele ni kurutu mu ka janya nyogona parce que e den sugu nu wolo tukunu drambu convoquer mu be ni kalabanti den sugu wolo o famille fla olu ka divorce ala be jeno e den sugu bange baka olu be janya nyogona parce que ne den sugu tiara dro ya fama avec aw mana modo soro saraka de galutkela dembe tia jamana kono c'est mieux ala yu ma bo nyogona parce que ni dogoni wala ku soro le la ikme jeji c'est pourquoi aw nyinga aw de kungodo aw daleme jona tugu kono no be se ka ni barake aye mo hake do togodi ama jamana barake mo mbe katulu fana nyininga conseil ko ati se mobile la na do afana mbaku ikara kana kona yansi je veux que le premier révolutionnaire malien Oumar Marko tieti Oumar Marko fandau tigi Oumar Marko fandau segara mode de fonction kono oh duguti mi mana sisa Ako folo tigito luma nyinga. On y est pile le ministre de l'administration territoriale. Avec la sécurité Johnny Mandem. Kono. Hein? Et me se kamoro kenyonga warko bemi. Ne bala be mbolo da kurane ka depuis ala ine ta ceder dorome kele atene bala ba kono. Yo fama Soumaïla ka kola wa bishiki ne blala kana. Yo fama kambe demarche munuke. Wa bishiki na ne wa sabata ne wa worota ka wa fladia ne munu tela ka campagne de mois ka nyoga fe. Ka wa fla doluma ka wa to dinga ya avec dignité. Donc le texte dit sur le rapport du représentant de l'État. Donc gouverneur Bafok pour Katitaï. Kati commandant Bafok pour sous-préfet. Kalaban sous-préfet de Béra. Drogula dogomani juin ala melekele ne ma deli ka mene. Ma deli ka ta kasula. Papa mami baraji ayu be nyiniga. Be ayu be nyiniga. Jara ibu nyiniga de pala ne balabanda. Ne horondini eti horondini. Yo famawa. Mais kartini na ko be malideuna tesekana ali na sur coronavirus na fro peka ni ga jamanaka malideun tesekana papier tout bolo malideun tesekana kartini na tout bolo malideun ni silono ka danku Connaît fêté Moumouye comme Moutene Reka Mougoye. Oh, monsieur le sous-préfet, et Minko Maté do Samalene Madjenay. Est-ce que est assez marrant pour qu'on comme Moutem Mouyana Maïwa? Comme Malien Bekasolo Bedia Jamano Jamanana. Malien Mounube Siname doit de Kaoui, Mounoua de Rotrobeta Gerevula, Moulute Sekouka Jamana de Lana Banako Kama. Name doit Kaouide. Rapporter, il n'y avait mouillé, mais pour c'est le rapport. S'entend de rendre compte de ce que tu entends, de ce que tu vois. C'est ça le rapport, c'est pas une lettre de rapport. Michel le sous-préfet de Calabar. Et à votre tour, comme un mouton, est-ce qu'il y a ce rapport qu'on a? Est-ce qu'on dit la ministre Mawa? Il y a un itra dossier la technologie là. Depuis Dadoula, nous lui mobilité ma cartinina copana. Depuis Dadoula, nous lui wele. Il y a un mobilité ma imita tout cartinina collable. Imita tout papier fancy la blé. Il était papier confort, il était sur confort, il était nord confort, il était kidal confort. Il y a il était boisfort, il était faka, il était faka bla, il était carrément confort. Bébé dog, elle n'en a pas bébé dog. Mais il doit s'y faiblir. Elle sera ami des bébés d'occu. Hein? Elle veut se faire façon de Nikanga Todi. Tapri.com. Elle veut se faire façon de Nikanga Todi. Nantan Polo. Elle veut se faire façon de Nikanga Todi. Galontia façon de Nikanga Todi. Tipichibo Maproni Sopi Palu Gatiki Forogo. Elle veut se faire façon de Nikanga Todi. Sikoli Leru. Elle veut se faire façon de Nikanga Todi. Et enfin, un mayonnaise calisé. Elle veut se faire façon de Nikanga Todi. Libiton. Elle veut se faire façon de Nikanga Todi. Ça. Il va de Nikanga, mais. Façon Tilabi, façon Tolabi. On souffle un peu et on revient à la musique. On souffle. Est-ce que quand tu commandes souvent tu dis ministre là ou noté Moumé souma ani moumé fanye tout ma gelente. Et fonctionnaire libé sera kalola. Ibe ka jamana saria deke.
Et travailler mouillé, il va de sebe. Il m'a daté. Tulima olu ka ta ka dimi ka bɔ a ma diya olu bolo a ma diya fadenw bolo a ma diya badenw bolo depuis nana ka na don a la i ye kunkɔrɔta jumɛn sɔrɔ i ye jumɛn fara ɲɔgɔn kan i ye tɔgɔ jumɛn sɔrɔ a la ni farali tɛ i ye fara ɲɔgɔn kan jumɛn kɛ ni nasigi tɛ i y'a fɔ duwawudenw y'a kala furu don i y'a faamuya k'a kala ni miseli ye mais lamu bɔrɔtɔ den nana ka na bɛɛ bɔrɔtɔ Abibikam o m'i bɔ walimɔgɔ tanu na k'i fa dɔgɔya walimɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ k'i ba dɔgɔya walimɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ k'i mɔkɛ dɔgɔya mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ ka silamɛ bɛɛ dɔgɔya ka kira bɛɛ dɔgɔya ka Muhamadu dɔgɔya ka Muhamadu neni ka Fatumata bintu ya Rasulullah neni ka Maka neni ka mɛlɛkɛw neni ka tila ka Ala neni mɔgɔ min ko i b'i bo kɛ kuranɛ kan ko foyi t'a la ni kun ka ka bɔ den bɛɛ da fo Kamulaka den ni kun ka ka bɔ halala den bɛɛ da fo ni kun ka ka bɔ sarantan kɔrɔ bɛɛ da fo ni kun ka ka bɔ kafiri bɛɛ da fo isi hali n'a sɔrɔla ni Kamulaka ni ye dɔrɔku d'a ma k'a ɲɛnamini k'a bi gulɔ la we bere ta ɲɔgɔn kama a y'i ja mi ja ala ka dugu ɲɛta ala ko nɔgɔya o fɛrɛ sɔrɔli b'an bɛɛ ma ministère an tɛ segin on remercie le cabinet du ministre de l'administration territoriale kunun ni bi an n'u ye échange min kɛ c'était des échanges de responsables c'était des échanges qui traduisaient les soucis de la terre. Aya bla. Yebe. CDR la neni ya fa ka arasa neni I donna mɔgɔw ka direct kɔnɔ ka neni kɛ k'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ defana ye de bɛ tila ka na ko mɔgɔ bɛ se k'i bo kɛ kuranɛ kan sigi kafiri yɛrɛ bɛ sɔn ka nin fɔ sigi mɔgɔ min tɛ diinɛ la o bɛ sɔn ka nin fɔ sigi hali chrétien kun kelen bɛ sɔn ka nin fɔ sigi jufu kun kelen I b'i bo kɛ kuranɛ kan ni Ala ni kira tɛ ni fa ni ba cɛ mɔgɔ min ma se k'a bo k'a ba kun na o b'i bo kɛ kuranɛ kan mɔgɔ min ma se k'a bo k'a fa kun na o bɛ sɔn k'i bo kɛ kuranɛ kan mɔgɔ min ma se k'i bo dun o bɛ sɔn k'i bo kɛ kuranɛ kan est-ce que be bo dɔn est-ce que be kuranɛ dɔn Abibikam est-ce que kan k'i da don silamɛya kuma la est-ce que jɔnni b'a ka faso kunbasuluden jɔnni b'o faso kunbasuludenya ɲɛmɔgɔ di e ma jamana dangadenkuntigi est-ce que ale bɛ se ka k'olu ka ɲɛmɔgɔ ye jamana bataradenkuntigi Abibikam est-ce que e bɛ se ka k'olu ka ɲɛmɔgɔ ye est-ce que camulakaw man kan ka jɛ k'e faga parce que e ye sijuguden de sinon mɔgɔ bɛ se k'i bo kɛ kuranɛ kan est-ce que hali ni fa wulila mɔgɔ la o bɛ se ka bɔ I da est-ce que hali Dawuda Yatara bɛ sɔn ka nin fɔ est-ce que hali somaw hali mɔgɔ minnu tɛ Ala ko la bila k'u ma deli ka Ala dɔn est-ce que hali chrétien bɛ sɔn ka miiri ko mɔgɔ bɛ se k'i ɲɛgɛnɛ kɛ kuranɛ yɛrɛ ka jango bo e bɛ se k'o fɔ cogo di k'i b'i bo kɛ kuranɛ kan k'u b'a fɔ ko mɔgɔ k'i kale kuranɛ la ko kuranɛ n'i kalala danga b'i kɔ ko I b'i bo kɛ kuranɛ kan ko foyi t'a la est-ce que mɔgɔ kan ka k'e lamɛn bilen ni n'i ka kafiriden tɛ e bɛ sɔn ka taa tugu Ayidara kɔ ni Amisatini mɔgɔw ye nin dɔn u tɛ faga e bɛ se ka tugu i y'a faamuya wa Sufi Bilali ka mɔgɔw kɔ u tɛ faga e bɛ se ka tugu Buye ka mɔgɔw kɔ u tɛ faga e bɛ se ka tugu Mamutu Diko ka mɔgɔw kɔ. Rasabulla jangan tahu para direct lah kuranɛ kan ne bɛ kuma e fɛ sarakaden e ma Ala danga wa e ma kira danga wa e ma silamɛya danga wa e ma Muhamadu danga wa e ma Ala ko kɛ nkalon ye wa est-ce que hali mɔgɔ min tigɛlen don I fa la I bɛ sɔn k'i bo kɛ I fa kun na est-ce que mɔgɔ min tigɛlen don hali I ba la I bɛ sɔn k'i bo k'i ba kan den tɔ cam n'i ye camu fɔ mɔgɔw hakili bɛ jigin silamɛya de la camulaka du filɛ nin hippodrome na I y'a faamuya wa hippodrome na Danfara ka carré ɲɛfɛla la anw b'u dɔn. Qui aurait concerté des mesures contraires. Ala e ka tila ka na k'e bɛna silamɛya defa e bɛ se k'i bo kɛ kuranɛ kan k'a fɔ mɔgɔw ye ko fɛn t'o la Facebook sanfɛ diɲɛ ko mɛn Facebook sanfɛ ni jihadistes ye nin mɛn u tɛ sogo dun wa kafiriden est-ce que Alakira ko kuma kan ka fɔ yɔrɔ min e kan ka taa yen est-ce que ale kan ka gɛrɛ polisɔnnaw la est-ce que e kan ka gɛrɛ hali kafiri kun kelenw na wa olu bɛ sɔn ka nin kɛ cogo di k'i b'i bo kɛ kuranɛ kan ko foyi t'a la e bɛ se k'o fɔ ne ka tila k'e la. Kojugu min b'i la se k'i la jɔ k'i faga o kojugu tɔgɔ ko kirimu a bɛ mɔgɔw ɲininka ko e dangaden y'a fɔ n'u b'a fɔ o ma ko nbɔnbɔnbɔgɔlo ni Bamakɔkaw b'a fɔ o ma ko barakɔrɔsi e ye barakɔrɔsi de sɔn tɛ bɔn tɛ e ye barakɔrɔsi de silamɛya kɔnɔ ferme ta grande gueule ok e bɛ se ka nin fɔ cogo di donc mandenkaw an bɛ bi ta bila yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo an kun synchroniser don fɛn o fɛn ka radio so la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo
Donc, Kolongalani, lundi en bebo, en donombe, franchement, quand vous avez le fou, quand vous barkada, kana balaba, c'est un détour, il est tout fait. Tani blenti, si t'en blenti, t'en blenti, balable, adambe, adankse dambe, ne dis adankse dankuma, kisekuma. One love à vous tous. Ne dis balai, n'abonga d'angelo non tcheka, 1m77 kg, sans produit gagné, cheveux clairs. Teint clair, sans produit gagné, cheveux longs jusqu'à mon dos. Je m'habille très bien, j'ai des dessous propres et j'ai des beaux parfaits. Un homme, sa beauté dépend. Et c'est ce qui s'appelle la forfaiture. Comme il y a besoin de vérité à moitié. C'est cela. Ok, donc, Abibcham, il veut ce qui a avocat Missanou ou le quoi, ya famewa. Avocat dont vous Douma, ou l'Ubu Jantou, la commentaire là, donc vous défend, ya famewa, ou Luka Ko, Beto Malika, ou Beto Anna Label, nous ni Fima, nous ni Djema, nous, ya fama, Ani Balaka supporter ou, en vous lougéré, Kana Balaba, ne le sais qu'à c'est ma couronne, ni Dali, il y a la Ibetana, un coup de quai. Yo famewa, ne le fait tout, ne le fait tout. Coronavirus.